chef d'état-major général des armées armée i k'a dɔn a ɲɛmaa bolo ntɛnɛn don u tɛ kalo tile 4 u ye kunnafoni di kɛ o ka siri k'i k'a dɔn janfandi dɔ min ka baara yɛrɛ de ye ka taa mugujugu don dugukolo jukɔrɔ armée tɛmɛtɔ a ka pɛrɛn min b'a to mobiliw bi tiɲɛ ani an ka sɔrɔsiw u ni bi karaba Bɔgasiriki dandɛmɛwale bɛ sɛ ɲɛji bɔ kamalen tora dɔnko la Bɔgasiriki sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye murujan ani dawubugu Bɔgasiriki olu furanjɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ dɔjɔ waatiw kɔni na Bamanju u ka munumunu sa olu kun barika bɔnnen bɛ i k'a dɔn murujan n'a lamini na sɛbɛnnikɛla ko armée nana wulikajɔ bolo da ni k'u do dɔɔni ma Bɔgasiriki i k'a dɔn a ma ja dɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn halakile dɔ bɛ yen ale kɔni bɛ Bamanjuw cɛla ale ka baara kɔni ye ka bɔmu de don dugukolo jukɔrɔ Bɔgasiriki a tora o lama de la k'a bɛɛ taa dɔ don dugukolo jukɔrɔ n'a ko law a kunkolo n'a sen n'a bolo ka sin k'a jɛnsɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko bajankara yanfan in fana fɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o ɲɔgɔn na kelen fana o taara yɛrɛ fa ten a tora mɔrigonata a bara k'a lama a bɛ fɛnw ɲaami ɲɔgɔn na ka filiw da ɲɔgɔn na n'a ko law ale yɛrɛ kɔni tɛ maa dama min joginna a kɛrɛfɛ Bamaji la o fana o kɛrɛ bɛɛ tɛ i b'a maa minnu bɛ yen n'o bɛ sarakata nin don a doli man d'u yɛrɛ ye wa wari min bɛ d'e ma e ka taa don na ɲɛnabɔ olu t'o wari minɛ ka bila u yɛrɛ kunna Bɔgasiriki yan n'o cɛ avril kalo san 2025 min ye sibiri su dɔ k'a dugu dɛ dimanche la min ye nin Bamanji ninnu ye u delila ka taa firi Naraka min ye Nara région ye Bɔgasiriki maa caman de tun bɛ moto la munumunu salo la ka sin k'u kari ka don dugu kɔnɔ ten Bɔgasiriki k'a dɔn fiɲɛ dɔ bere law bɛ mugu ci ka jama hadamaden bɛ giri mɔɔ ja bɛ siran sɛbɛnnikɛla ko Bɔgasiriki k'a dɔn u ye maa naani defa o cogo la i k'a dɔn dugudenw na nka n'i ye ko in da k'a lajɛ Bɔgasiriki k'a dɔn maa fila bɔtɔ misiri la u ye marifa ci olu la sɛbɛnnikɛla ko e ko yɔrɔ in ma kɛ ayiwa muruja yɛrɛ de wa u labanna ka taa don du dɔ kɔnɔ maa fila k'olu sama ka bɔ du in kɔnɔ ni ka mugu ci olu la sɛbɛnnikɛla ko dɔw kɔni y'a jira nin ko min filɛ nin ye Bɔgasiriki a na kɛ min kɔni ye hakilina wɛrɛ o na kɛ nin kɔfɛ nka min kɔni jɛlen don Bɔgasiriki i k'a dɔn dabangɔn kɔni don u ye maa minnu fɔ a bɛ n'a fɔ kun bɛ ninnu yɛrɛ de ɲini ka bɔ jama cɛ la a kun ye mun ye sɛbɛnnikɛla kɔni ko Bamanjuw ka babali Bɔgasiriki i k'a dɔn cɛ damadɔ ka yɛlɛ moto kan dugu n'a mumɛ bɛɛ k'a fɔ de k'u bɛ taa babali a kana jɛn n'a ye Bɔgasiriki cɛw kan ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan min kɔni k'u wulukolo kunji Bɔgasiriki n'a kɔni ye sira jira ka ban u ta dabɔkun y'o de olu ka baara ye jama ka sira a ma fɔ e ko jatigɛwale kɛbagaw u ta dabɔkun de ye lɛ ni kana dugu kelen kɔnɔ marifa kɛ baw Bɔgasiriki n'a ma ɲɛ k'a fɔ Bamanji kɔni nana saya ye wajibi di kana sɔn abada i ka sa ten malolen ka sa Bɔgasiriki kana sɔn abada maa nana marifa ta k'a b'i fa Ala de b'i bɔ o bolo n'i y'o sɔrɔ a kun di